Kenya jamanatigi William Ruto y'a lase kunu araba k'a ka jamana fanga bɛna taabolo kuraw sigi sen kan walasa ka yɛlɛma don u ka lɛnpo la san 2 natɔ, ka lɛnpo sɔngɔ jigin. Moritani jamanatigi kɔrɔ Mohamed Ould Abdel Aziz ko bi araba ko jamana fanga y'a bali a ka bɔ jamana kɔnɔ. Abdel Aziz bɛna sɔn ka wele kiritigɛbulon kɔnɔ ka sabu kɛ k'a tɔgɔ yelen don yuruguyurugu ko dɔw la. Kenya farikolo ɲɛnajɛ cakɛda ɲɛmɔgɔ Sebastien Coe kɛlen don k'u ka kɛlɛninjɛ kɔkɔrɔma don jamana kɔnɔ ko lutte antidopage, ka dolari wari miliyɔn 5 ɲɔgɔn san kɔnɔ, n'a bɛna to senna san 5. Congo RDC futinɛ yelen Patrick Sikuri Sirimwani ka baara bɛnnen don ka buteli manamaw ɲɛgɛn min fɔlɔla n'u ka jamana tɔgɔtigiba Patrice Lumumba an'u ka jamanatigi Felix Tshisekedi ɲɛgɛn dilanni ye. Senegal min bɛ tali kɛ Faransi jɔnya ka farafinna gun kan, ɲinan y'a san 103 ye. Jigunjɛ ye ale min tun b'o tirailleurs fɛ y'a ka dusumakasa yira ka taa Faransi jamana ma.